An filɛbagaw ani an lajɛbagaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma nɛgɛ kaɲɛ 18 ale sera fan caman fɛ wa nɛgɛ kaɲɛ 18 o de bɛ sibikaw olu fɛ yen maninkala ale kɔnɔna na n'ala sɔnna ma sini maninkalakaw fɛ yen sibi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni kalasa mɔgɔtigi minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan kɛ yaasa ka se ka bayɛlɛmali baaraw kɛ Mali ale kɔnɔna na yan ala ni alimanw ka fondation belebeleba in n'o ye cɛsira ye o ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sini npogotigi 60 olu kɔni ka bɔli o de bɛ sibikaw fɛ yen maa 60 minnu filɛ nin ye bayɛlɛmali baara u y'o kɛ bagan mara ka taa se nɔnɔ ale bɔli ma min ye forola baaraw ye k'olu bɛɛ lajɛlen dege n'o ye nakɔla baaraw ye min ye naw ye olu bɛ se ka ja cogo min jaba ka se ka ja tamati ka se ka ja foronto mugu nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛra u kunna min ye ka banangu k'ale yɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ ye k'a kɛ gari ye ka tila k'a kɛ min bɛ kɛ ngomi ye u y'o bɛɛ lajɛlen kalan kɛ npogotigi ninnu olu ka kalan kun cɛli ɲina min ye CAEC ye ni ale ɲɛmaaba Mali kɔnɔ n'o ye Sala Babi ye olu kɛlen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma sabula u ka kalasa kɔnɔna na u kɛlen don ka centre belebeleba dɔ fana sigi ye yen centre de sa n'i ye kalan kɛ Amara i bɛ taa degeli baara kɛ yen aw bɛ min kala papier ni jɛ la dɛ a bɛ taa lawaleyali daminɛ kalasakaw olu fɛ yen sagaw b'u bolo misiw b'u bolo baw b'u bolo min ye sɛw n'a tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo olu fana bɛ se ka bayɛlɛma cogo min saga nɔnɔ misi nɔnɔ ba nɔnɔ ka baw fana soroko ɲɔgɔn na ka tila ka olu kɛ si kuraw ye mun bɛ se ka Amara dɔw ka bon ni sagajigi ye koyi n bɛna yirila o n bɛna baw yirila o baara in alimankaw olu ka baɲumankɛ tɔn dɔ de bɛ ko cɛsira fondation o de ye musakaba ta ka don nin na donc san o san kalo 6 kɔnɔna na npogotigiw de bɛ taa don u bɛ kalan kɛ ka bayɛlɛmali dege n'aw tilara sisan fɔlɔ n'u kun tilara u kun bɛ minɛnw d'u ma u bɛ taa nka zeyi centre min filɛ nin ka taa kɛ kalasakaw fɛ yen n'aw ko i yan fɛ a bɛna i kɛ i ye ngomi bɛ se ka kɛ banaku bɛ se ka kɛ ngomi ye a bɛna kɛ ngomi ye a bɛ se ka kɛ cɛkɛ ye a bɛna kɛ cɛkɛ ye tamati kɛnɛ ka bɔ nakɔ la a bɛ se ka ja a bɛna ja a bɛ se ka cɛkɛ kɛnɛ ja a bɛna ja a bɛ se ka ɲamaku dilan a bɛ se ka bananku dilan a bɛ se ka woso fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'aw y'a kalan zeyi a t'a kɔ de ka taa k'a y'a kalan dɛ a bɛna lawaleya o kɛkun ye n'i bɔra i ka se ka baara daminɛ directement na ala ni alimanw donc alimanw olu ka maa minnu nalen don ko hukumu kɔnɔna na u ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen de nalen sini sibi ni ala n'a kɛra sɔnna ma min mana bɔ o kɔnɔna na jani an tɛna na to kɔ o ko hukumu kɔnɔna na bafula bɛ k'aw fɛ yen école karamɔgɔw i b'a dɔn sisan ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ senna ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ e ye école karamɔgɔ ye i b'i sigiyɔrɔ la i ye dɔgɔtɔrɔ ye i b'i ka baarakɛyɔrɔ la i ye faso ka cakɛla fɛn fɛn ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ i sigiyɔrɔ la bafula bɛ k'aw t'a la sa min ye école karamɔgɔ 340 o sɛgɛsɛgɛra kayikaw fɛ yen maa minnu ye degun sɔrɔ tungala t'a la OIM ale bɛ k'i bolo don olu kɔrɔ yaasa ka se ka olu dɛmɛ cogo min na a dɔw sigilen don Nioro du Sahel dɔw bɛ yɛlɛmani a caman ka ca kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko Kayi kɔni tunga 11 spécial maa minnu taara n'olu garisɛgɛ ma jasa n'u seginna ka na n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ k'u boloma don olu kɔrɔ OIM ale ka wulikajɔ kɔnɔna na Amara premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a nɔgɔyara a kun ye dɔgɔkun 2 kɛ a kun bɛ furakɛli la ntɛnɛn tɛmɛnen n'o o ye kunnasini ye a ye baara daminɛ a ko lui il est plein d'énergie de o kɔrɔ fanga b'ale la n'i ye énergie fɔ an b'a fɔ ko courant don a tɛ dɔ d'an ma énergie tɛ courant yan an mago b'o la i b'a dɔn ko ɲɔgɔlɔnbɔla dɔw bɛ yen lefu i kan k'a dɔn a ko a ɲɛ bɛ ja dɔ la télé la k'u bɛ k'a fɔ ko Mali bɔra CEDEAO la ko a b'a terikɛ ɲininka ko yalima ko an bɔra énergie fana ko komi courant tɛ ka sɔrɔ sisan ko n'a sɔrɔ k'an bɔra énergie fana na ko courant tɛ ka sɔrɔ sisan Amara an b'u fo min ye Choguel ye
a ye baara daminɛ min y'a nagakɔrɔmɔgɔ bi sɔgɔmada in na yɛrɛ iriganda n'o ye an buranakaw ka tɔn ye olu sigikun ye ka kɔrɔbɔrɔ fɔliw ni kɔrɔbɔrɔ taabolo ni kɔrɔbɔrɔ ka adamadenya sugu bɛɛ don ba la olu u ka jɛkulu taara a fɛ yen bi a n'olu fana masalala n'ala sɔnna a ma sini fana 9h Sogɛri bɛna Malikura taasira ale enregistrement kɛ tubabukan ani bamanankan na miniti 33 don o bɛ kɛ CICB salle de banquet la ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ k'o kunna a ko k'a b'a da maaw tɔgɔ kan maaw tulo kan k'u k'u kɔlɔsi ko Alliance des États du Sahel n'o ye AES ye k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ bi maa caman kɛlen don k'a bugunatigɛw dilan maa caman kɛlen don k'a ka tamaserew dilan maa caman kɛlen don k'o kɛ a ka kunnafonidila ye bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ni tamasiyɛn ninnu ye ko o fɛn o fɛn bɛ senna bi k'o si tɛ AES maaw ka baarakɛlan ye jamanaw ma olu mɔgɔw bila o la sabula a dɔw bɛ kunnafoni ɲuman di cogo min u bɛ kunnafoni kolon fana di ten cogo la minisiri ka bataki la ko kunnafoni minnu bɛ di AES tɔgɔ la o bɛ tɛmɛ olu ka cakɛminɛnw de fɛ ani olu ka baarakɛminɛnw ko ni maa min taar'i poro kunnafoni kan kunnafoni min y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ten kunnafoni jatigintan min tɛ Burkina affaire étrangère ka sira ye min tɛ Mali ka sira ye min tɛ Niger ka sira ye ko n'i y'i poro a kan k'i bɛ fu kan dɛ sabula ko o cakɛminɛnw olu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ni AES yɛrɛ tamasiyɛn n'a kɛcogow o bɛɛ de bɛna dantigɛ jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ donc n'o ma dantigɛ anw kɔni bɛ ka t-shirt ninnu feere fɔlɔ monsieur le ministre an bɛ se k'an taw feere yɔrɔ Amara population teliyalen don population kɔni taara n'a ye sira bɛɛ fɛ bon u kɔni ko u b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sa ko maa si kana o kuma ninnu minɛ sen na ko n'Ala sɔnna a ma ko wulikajɔ bɛ sen na yaasa u ka se ka kɛ ko wa fana ko min ye a ko ye ni damatɛmɛ nana yaala olu tɛ dɛ olu tɛ bi olu tɛ sini n'an bɔra yen an bɛna Laginɛkaw fɛ yen Laginɛ Amara Laginɛ premier ministre ale n'a ka ministre de la justice de tɛlɛ kari ɲɔgɔn na nka o tɛlɛ in kɛrɛfɛ fanga in yɛrɛ kɔnɔna kuma cayalen don Dunbiya yɛrɛ a yɛrɛ sirannen don parce que mun na ale bɛ fɛ k'a nɛɛmu fan bɛɛ fɛ Faransi e b'o bolo Irisi i m'o gɛn Chine i ye marché dɔ d'o ma kɔsa in na wa min ye AES ye o jamanaw i y'i ka dayɛlɛ olu ye k'i ka porte datugu Dunbiya fana tɛ se ka porte Laginɛ kɔni tɛ se ka datugu Mali ɲɛ o président tɛ yen fɔlɔ o i kɛra hali ni ye makɔrɔn bila ye a tɛ se k'a datugu wa bi Laginɛ falen don sɔrɔdasi kuntan caman na dɛ sisan an minnu b'u kɛrɛfɛ an de kan k'an kɔlɔsi parce que waleya min bɛ yen a bɛna wolo fɛn fɛn na mɔgɔ si t'a dɔn ale sigara a ka gouvernement na k'o ci k'a fɔ ko sigana bɛ u la a ma da u la n'o tɛ ministre bɛ gɛn k'a sɔrɔ a ka biɲɛ ma minɛ a la a ka nafolo ma minɛ a la o a bɛ kɛ ni hakɛ min kɔnɔna na olu fana bɛ yen o donc nin ko in Amara Chine ka nafa bɛ yen ani Chine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ se k'a fɔ Faransi ma ayi sabula ale ni Faransi bɛ si dilan kelen kan u bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a muso ale tɛ se k'i ba Faransi bolo sisan a yɛrɛ ɲɛ bɛ ko tiɲɛ na jamanadenw ni bɛ min kan ani ale yɛrɛ bɛ min fɛ a kɔni y'a yɛrɛ ta fɔlɔ parce que sɔrɔdasikulu bɛɛ welelen ta u kana communiqué kɛ o kɔrɔ ye mun ye anw ye sɔrɔdasi fanga de ye wa Amara i b'a jate minɛ gouvernement kura in na u y'a sigi cogo o cogo nata in sɔrɔdasiw bɛ caya la dɛ sinon ministre de la justice kun ko maa bɛ yen n'o ye DFM ye k'olu tɛ bɔ da fɛ bi u tɛ dɔ da fɛ sini ko ale bɛna sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin u ma premier ministre ye bataki ci a ma ko sariya minnu bɛ sen kan maa bɛ baara kɛ gouvernement ka cakɛminɛnw na ale y'o ɲɛmɔgɔ ye dɛ ni yamaruya ni fɛn kan ka kɛ nka Amara lettre ni ka ja u ye ɲɔgɔn tan han ja u ka ministre de la justice in da ka farin dɛ mais ale fana ka défaut ba ye min ye ko caman yera ale nɔ la kɔsa in na PV ninnu ka bolili dadis ninnu ka procès
ani u ka dugukolo ko kuma min tun bɛ u fɛ yen nin ye tan ni ɲɛma sɔrɔ a la a cayara cɛ ma quoi a cayara a ma laginɛ kɔni ala kana yen mɛnɛ basigi ni lafiya fɛn fɛn bɛ se ka na u ka bɛn ala ka wa k'o ye tiɲɛ na a ko ka gɛlɛn parce que i b'a dɔn ale depuis ale ye port dilan yɔrɔ kɔni ni laginɛ kɔni port kɔni dilan o ye mali de ko ye o mali dun ka minɛn bɛɛ de fɛn fɛn tun bɛ bɔ irisiw ka 60% minɛn bɛɛ tun bɛ tɛmɛ yen ne fɛ o ma ni faransi ye o donc faransi fana nana ni sɔrɔdasiw ye k'olu bila u ka tu kɔnɔnaw la ye bon irisi dun tɛ baara kɛ yɔrɔ la fana n'a fana t'a ka fɛɛrɛw tigɛ sini fana kɛrɛbɛ tɛ donc bi an bɛ dugawu de kɛ a kana ɲagami ala ka a ko nɔgɔya Afrique du Sud a ko ko halisa ko ale ka wulikajɔw n'a ka dɛmɛw o bɛ ta ka ɲɛsin Israël ma ko hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnw u balen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin waati in na diɲɛ seleke naani Amara u kun ye a ɲini k'u bɛ sariya ta sariya min n'o b'a to yɔrɔ tɔgɔ ye di dugu in tɔgɔ ye di Gaza kɛlɛ bɛ se ka jɔ ye cogo min jamana bɛɛ lajɛlen sɔnna fo États-Unis a y'a ka droit de veto bila en jeu o y'a dɔn veto b'olu bolo a bɛ Russie bolo a bɛ Chine bolo a bɛ France bolo a bɛ Angleterre bolo olu duuru de don ni diɲɛ ko ko kan ka kɛ Nations Unies na ni min bɛ fɛ k'a bloquer o b'a bloquer n'a ka droit de veto ye ko u ko ka kɛlɛ ban yen pewu jamana tɔw bɛɛ sɔnna États-Unis ko ayi a y'a ka droit de veto bɔ o to Nations Unies sigi kan ye Chine ko États-Unis ka nin droit de veto in ko bɛ komi k'a fɔ sisan ko n bɛ maafa kɛ k'u ye maafa de droit de veto k'u ka droit de veto ye maafa droit de veto de ye a ko kɔni a basakilen n'o tancogo la ye Tinisikaw fɛ yen olu ka fanga ngwaradaba dɔ bɛ yen n'o ye Arachide Ghannouchi ye ale bɛ kaso la Amara a ko k'a daminɛ kunungo la k'a ko k'a tɛ dumuni kɛ dɛ ko maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn fɛ Tinisi kɔnɔna na k'olu fana ko k'u tɛ dumuni kɛ hali minnu tɛ kaso la ko yaasa ka se ka kamalen dɛmɛ ko gouvernement ko ninnu ye fataw de ye k'u kunkolo man ɲi ko n'u sɛgɛnna k'u na dumuni kɛ Italikaw fɛ yen olu ka service de sécurité u y'a yira k'a fɔ ko min ye Égypte ka dɔw ye u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin Itali maaw ma maa minnu taara Égypte u y'olu condamné k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan kiiri y'u nɔ minɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ u b'a fɔ ma ko contumace ko o taara ka ɲɛsin Égypte garde sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ 4 ɲɔgɔnna ma minnu ye degun ta ka se Italika dɔw ma Italika min n'o ye Giulio Regeni ye Paola Giulio Regeni k'olu bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ yen procès in kɛyɔrɔ la yaasa ka se senkɔrɔma dondoli kɛ degun min taara ka d'u kan u taalen Égyptekaw fɛ yen aw ko k'aw bɛ taa Tunisiyala mɔgɔw fɛ yen n'aw taara n'a y'u ka sariyaw sɔsɔ n'u y'aw gɛn u ye gɛɲɛdɛ daba dɔw bɔ aw la aw taara kiiri sigi olu k'aw yɛrɛ fɛ yen a mara aw ma foyi kɛ kɔni aw bɛ se cogo di sisan k'aw bɛ taa Égypte ko ka taa ninnu minɛ ko ka na olu kiiri Irisikaw u y'a yira k'a fɔ ko tile 4 kamalen dɔ bɛ yen n'o o ye Alexei Navalny ye ko ale tun bɛ kaso la a kɔni ko a fatura nin y'a tile 4 ye a nagakɔrɔmaw olu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa a bɛ se ka di cogo min ko sabula kamalen a fatura cogo min na ko u ma foyi faamuya o la février kalo in tile 17 tɛmɛnen kamalen n'a si bɛ san 40 na a yira k'a fɔ ko irisiw y'a yira k'a fɔ ko a fatura wa ko a tun bɛ kaso la kaso min tun ye san 19 kaso ye kaso gɛlɛmanba a ba ale ye welewelemada kɛ sa ko k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ min ye fanga ngwaradaba in ye n'o y'a sɔrɔ a su bɛ se ka d'u ma cogo min ko y'a fana ko a ka avocat ko olu fana wulilen don k'u jɔ ko yaasa irisi ɲɛma bɛ se ka didi kɛ cogo min na ko u ma kuma fɔlɔ Haïtikaw fɛ yen maa 50 de minɛna u ka jamanakuntigi kɔrɔ furumuso b'a la n'o ye Martin Moïse ye ale ni sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ camanba ani polisi ɲɛmɔgɔw
kulu senyera président in fagali la koyi u ka jamana kɔnɔ ye min ye Juvenal Moïse ye ale min fara san 2021 k'u ka kunnafonidilaw y'o fɔ Irlande halisa ale kɔni bɛ seginama don dɔ la ka ɲɛsin Sahara occidental ma dɛmɛ bɛ se ka don ma cogo min basigi ni lafiya nali la diɲɛ kɔnɔ Nations Unies maw États-Unis kaw u ko ko olu kɔni tɛna jɛn n'a ye cogoya si la wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko min ye kɛlɛ min bɛ Gaza yɔrɔ la k'o ka ban k'u y'u ka droit de veto min bila sen kan o ma da o ma dɛ u y'a yira fana k'a fɔ RD Congo kaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma Goma yaasa u bɛ se ka kisi cogo min Amara k'u bɛna cɛdenw bila ka taa yen koyi o tɛ kɛlɛ wulitɔ ye min ye États-Unis ye a ka nafaba na kɛ RD Congo yɛrɛ ye yɔrɔ min nafa ka bon kosɛbɛ Kenya kaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji ta ka taa n'a ye Éthiopie u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko caman de farala taji sɔngɔ kan taji min ani courant u bɛ min doni ka taa ko fo k'a lajɛ yaasa min ye sɔngɔ mun bɛ yen dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min ko sabula ko bi ko diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔw kɔni bɛ ka courant de ɲini ko courant ko dɛsɛba de bɛ yen Éthiopie ale ka courant fan min bɛ bɔ Kenya kaw fɛ yen olu ko ka dɔ fara o sɔngɔ kan ko yaasa olu fana bɛ minɛn minnu fɛn minnu don a la ko a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ kɔrɔlen ko tun b'a kɛ cogo min ko bi ko diɲɛ maa caman mago bɛ courant na ko Éthiopie k'a lajɛ ko k'a bolo don a kun tuguni Niger kaw fɛ yen u ye musaka min sigi sen kan yaasa ka se ka furancɛla fanga ale senkɔrɔma don o hukumu kɔnɔna na min ye mobili 160 ye Toyota u sera ka olu san minnu sɔngɔ taara yɛrɛ sɔrɔ miliyari 4 ɲɔgɔnna la k'o kɛra yaasa ka se ka finitigiw k'olu dɛmɛ ko wari in fana filɛ nin ye maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Niger yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma sunkalo in kɔnɔna na min ye musaka tɔ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don k'o bɛna ɲɛfɔli kɛ a wari bɛna kɛ cogo min na maa 15 n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na Uganda kaw fɛ kabini janvier kalo waati ko dɔ kan ka fara o kan min ye ko commissaire à la sécurité ale wulilen don k'i jɔ yaasa dɛmɛ bɛ se ka don mɔgɔw ma cogo min na Amara balontanko ta kibaruya la Côte d'Ivoire entraîneur min n'u y'a gwɛn Gassé ko Marseille y'ale ta kɛlɛ tɛgɛrɛ taara min général taara min général bolila Gattuso a y'i sen fa ne ɲɛ bɛ Gattuso la disi e yɛrɛ bɔlɔntanama tun ti o ɲɔgɔn na bɔlɔntanaba ye e tun ta ye fanga ni kolo ni bo ni tɛlɛbugu ɲɛbɛrɛ ye ne nana kɛ entraîneur ye ko Marseille min bɛ gɛlɛya Marseille bɛ comme aigle dusu de t'u la quoi dusukolo de tɛ yen Marseille la u bɛ jouer u bɛ bi don bi bɛ bɔ walima de o ye sɔn ka n dabɔ walibɔlɔ na Côte d'Ivoire ko min ye Coupe d'Afrique tɛmɛnen kɔfɛ Emerse Faé n'o y'u ka entraîneur ye ko Ala de farala kan koyi ko n'a sera ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ n'o ye ka kɛ Côte d'Ivoire dege karamɔgɔ ye Jean-Louis Gassé ko min kun ye ɲɛmaa ye ko a tun b'o kɛrɛfɛ ko nka ko o gɛnnen kɔfɛ min ye Côte d'Ivoire fédération président ye n'o ye Idriss Diallo ye ko tun ye wulikajɔ de kɛ ko k'a lajɛ ko Hervé Renard yaasa ka se ka o ta min ye Faransi musolakaw ka ndolantan dege karamɔgɔ ye ko yaasa o bɛ se ka na cogo min ko Faransi fédération de kɔni ma sɔn fiyewu Côte d'Ivoire fédération ka o laɲini na ko de la k'u taara Emerse Faé u y'ale ta k'ale kɛ dege karamɔgɔ ye ko wa k'a dun filɛ nin k'a ye tɔgɔ sɔrɔ nin waati in na min ye Emerse Faé ye k'a ka contrat o dira ma a lakodɔnna k'a ka kɛ éléphant ka entraîneur ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Idriss Diallo k'ale tun ye min sigi sen kan ani Faransi fédération kan ka bɛn min kan k'o kun ye CFA wari $327,000 k'o de tun kan ka di Hervé Renard ma tile 10 baara kɔnɔna na n'a kun sera ka wulikajɔ kɛ ko u ma sɔn o ma wa min ye kamalen min bilara a nɔ na k'o ka sara ta hali o tilancɛ bɔ farafinna wa Emerse Faé a y'a tɔgɔ sɛbɛn entraîneur la farafinna minnu sera ka Coupe d'Afrique ta n'u ye farafinw ye sabula 15 de kun don ale nana ka na kɛ 16 ye ko o foli n'o fɛn kan ka k'a ye nka k'a fana k'a jija dɛ ko baara b'a bolo
sisan an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma sini an bɛ kɛ Sibi baara min bɛ Sibi o ye complexe kalasa agricole o dayɛlɛli ye o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kan ka kɛ yen Alimaɲikaw olu ka délégation ba nalen don minnu kɛlen don ka fondation in sigiyɔrɔma dondo Sala Babi fana ni yankaw a n'a ka bureau maaw olu fana ye wulikajɔba kɛ yaasa ɲɛnajɛ in bɛ se ka diya cogo min sini min mana bɔ o la aw n'o o ye bɔlɔlɔ ale sanfɛ ani an ka kibaruya siraw la sini sɔgɔma kunnafoniw an bɛ olu di k'an to Sibi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Ala ka sini yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen mugu ka kelen-kelen wuli ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye Amara i Keyita radio partenaire an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka dugu ɲuman jɛ